mangiliki ga mɔgɔ min bɛ yen ni juguya b'i nɔfɛ juguya bɛ mɔgɔ min nɔfɛ fo i yɛrɛ sɔmina k'a fɔ ko tiɲɛna ko mɔgɔ bɛ ka juguya a kɛ ala kama ala kira kama i ka ngiliki ɲini a dili ɲini a dili i k'a ɲini kuru 6 n'i y'a ɲini kuru 6 falen dɔrɔn ɲini k'a da daga joli i ka ngiliki kuru 6 in don a sanfɛ i k'a tobi k'a mɔ i k'a ko i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ siɲɛ kuru 6 ani falen dɔrɔn den kelen pewu a ɲini k'a da daga kɔnɔ i ka ngiliki kuru 6 don a sanfɛ k'a tobi k'a mɔ k'a ko siɲɛ kelen pewu i kana ko siɲɛ 2 bari ne fa ko n'i y'a ko siɲɛ 2 ko tellement que ko ala b'i protéger ko fo i gɛrɛsɛgɛ bɛ tila ka segin ka gɛlɛya vraiment ala man dɛmɛ o de kama i b'a ye an ka fɔlɔ dɔnnibagaba minnu bɛ yen nɔ u siranna juguya ɲɛ ka protection k'a ko fo ka taa kɛ sababu ye ka tila ka segin ka jouer gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ kan o de kama i b'a ye an ka fɔlɔ dɔnnibaga ninnu caman bɛ yen nɔ a tɛ ko n'a fɔ k'u tun tɛ se ka mɔgɔ mago dilan dɛ u tun bɛ se ka mɔgɔ mago dilan mɛ olu yɛrɛ mago bɛ sɔrɔ min na u tun t'o sɔrɔ bari protection y'a sababu ye ne bɛ ɲininka o est ce que mɔgɔ min y'a laɲini sisan ka nɛgɛ kɛ k'a datugu pour que marifakisɛ kana sɔrɔ est ce que o tigi bɛ fiɲɛ sɔrɔ wa a ka gɛlɛn a ma nɔgɔ dɛ kumabaga yɛrɛ de Abdil Lalabi ni ala sɔnna Lala Habi Lalabi ka nkoronko f'i ma cɛ min ti tɛmɛ ko 2 kɛ kɔni ngiliki la mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i b'a fɛ ala k'i kisi k'i tanga i kɛnɛ 2 kɛ i jija kɛ ngiliki fu ɲini n'i ye ngiliki fu sɔrɔ n balimamuso e den fitinin b'i bolo sa jaabi tigɛ sufɛ ngiliki fu ɲini dɔrɔn i k'a da papiye jɛma kɔnɔ taa di tulikɔlɔ ma k'u k'a tu k'a d'i ma i k'a siri den cɛ la o den kolo bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ i den bɛɛ kan a den jaabi jɔ ka tɛmɛ i den bɛɛ kan ngiliki fu a tu i k'a siri i den cɛ la o kɛlen mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ siɲɛta concours la o kɛlen bɛ boxeur concours la o kɛlen yɔrɔ bɛ bara de fer la n balima ka ngiliki fu ɲini i k'a tu i k'a ka sɛbɛn i k'a siri cɛ la n'i y'a siri cɛ la i b'i ka cɛ kolo gɛlɛn cɛw cɛ la denbatigiw aw sɔnna Abdil Lalabi